Allahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka a barikada ka seli cidenw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakiraba ye kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka taa jɔ don se ala ka ne ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ bi juma kuduba kɛnɛ kan ni y'an ye Bamakɔ sirakɔrɔ ka bɛn janvier kalo ale tile 23 ma misiriba min bɛ yen ni a bɛ f'a ma ko masjidu salam ala sɔnn'a ma maa ɲuman dɔ sababu la u ye misiri in u y'a jɔ kura ye ni k'a fɛrɛ k'a bonya ka tila k'a labɛnw sabati ala sɔnn'a ma ka kɛ ni nin waati in ye juma fɔlɔ ka a salili bɛn a ma o min kɛra janvier kalo tile 23 san 2026 a kɛnɛ ka silamɛw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka fara u kan a baara in na yanni alimami ka kɛnɛ lasɔrɔ an ka wajulukɛla kun fɔlɔ a ye dakuruɲɛ 2 min lase an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. misiri jɔlen ka nafolo don a la o tɛ misiri baara bannen dɛ. ta'amirul masjid misiri cɛ ka ɲi misiri décorelen don o tɛ misiri bannen dɛ dɔ kɛra a la mais misiri bi cɛ ɲɛ ni fɛn jumɛn ye ni silamɛw ka hadarilen misiri kɔnɔ o de ye misiri cɛɲɛ ye. An ka misiri kɔni cɛ ka ɲi tiɲɛ na misiri sɔfɔ caman bɛ k'a la dɛ mɔgɔ bɛ seli a kɔnɔ dɛ aran caman bɛ jɔ a kɔnɔ dɛ misiri farida jama ka ca juma jama ka ca misiri mɔgɔ min y'a ka nafolo don a la don dɔ n'a nana tiɲɛ na misiri jɔra nka entretien bɛ misiri in na tiɲɛ na misiri u m'a négliger misiri ka ko k'a jɛ misiri tapiw ka sanuya fɛn o fɛn n'i nana kuma bɛɛ k'a dɔn kasadiyalanw b'a kɔnɔ ala ka so de ye nin ye ani bonya ka kan ni mɔgɔ dɔ ye bonya k'i ye n'a y'a ye bonya in minɛcogo ka ɲi a b'a nisɔndiya kuma dɔ la an b'a fɔ nin ɲɛna a ka ɲi don dɔ jama bɛ caya nin ma a se bɛ ala ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ na ne ye nin fara a kan a caman bɛ kɛ ten de mɛ fo k'a sɔrɔ aw minnu ka misiri don aw kɛra misiri in dunkebaw ye aw kɛra misiri in selibaw ye mɔgɔ b'i janto misiri la mɔgɔ bɛ na misiri la mɔgɔ bɛ misiri jɔ mɔgɔ bɛ misiri baara kɛ jɔnw ala y'a fɔ ko jɔn mɔgɔ min b'a la n'a dara ala la n'i ma da ala la i t'i ka wari don misiri la dɛ ni ala danaya dɔ t'i la i t'i kɛ misiri baara kɛ dɛ parce que e b'a ye ko c'est la futilité ni tiɲɛ de ye o n bɛ n ka wari investi nana ba jumɛn mɛn na o tɛ ka sira ye o e y'a bila dɔrɔn e k'a dɔn dɔrɔn ala ka so don n bɛ n ka nafolo don a la ala subahanahu wa taala k'a kɛ n ye siniɲɛsigi ye nin siniɲɛsigi belebele dɛ donc ni misiri maa min bɛ siran ala ye maa min dalen bɛ ala la maa min dalen bɛ alikiyama jɔ dɔ la ko ni n sara ko don dɔ bɛ yen ala ko k'o de bɛ se ka misiri jɔ o de bɛ se ka misiri entretien kɛ o de bɛ se ka misiri baara kɛ o de bɛ se ka misiri seli kɛ ala ko a tigi a ma da o ma dɛ kuma dɔ la i bɛ sigi e to nafolo bɛ n bolo n bɛ misiri financer a ka ɲi o b'a ɲɛ kuma dɔ la misiri bɛ wele e yɛrɛ tɛ seli misiri la a ma da o ma ala ko maa min bɛ nin baara kɛ mɔgɔ jumɛn fana don wa aqama sala a ye seli jɔ ka tilen parce que ni e tɛ seli jɔla ye ni e tɛ seli valeur dɔn e tɛ sɔn fiyewu i ka nafolo ka don misiri la maa min bɛ nin baara ninnu kɛ tuguni i b'a sɔrɔ a tigilama jumɛn don jagadila don a bɛ jaga bɔ wa a tɛ sira foyi ye fo n'a bɔra Alahu subahanahu wa taala la. O tɛmɛnen kɔfɛ alimami ka dakuruɲɛ 2 khutba la ka ɲɛsin silamɛw ma ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. N balimaw an bɛ ala tanu ka barikada i n'a fɔ an bɛɛ b'a kalama cogo min na an bɛ juma fɔlɔ dayɛlɛli de la ni misiri in na n'o ye masjidi salamu ye yarabi an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye yarabi ala k'a kɛ ka dɔ fara silamɛya sankɔrɔta kan n balimaw an ka walanda bɛna munumunu fɛn damadɔ la misiri yɛrɛ pilasi silamɛya kɔnɔ misiri jɔ nafa min b'a la walima ka mɔgɔ dɛmɛ ka misiri jɔ walima ka na seli misiri la ani ka na misiri la jɔnɔ ani ka seli jama la
no jumɛn de b'a la a bɛ mun de ɲa an ka adamadenya na kelen kelen ani an jamakulu an balima an bɛ ala tanu ka yafa ɲini ala fɛ ka ɲini ala fɛ ala k'an kisi an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma ani an ka baara jugu kɛlenw balimaw ni ala taala ye maa min kana o de ye maa kananen ye a ye to an kɛ kana ɲini ala fɛ yarabi ala k'an kanda ni ala taala ye maa min fili o de ye filile maa filile yarabi kana b'an to so o tigi la ala kana an fili an balima silamɛw ne bɛ aw ladeni ala ɲɛ siran ye n bɛ n yɛrɛ kun ladeni ala ɲɛ siran ye fɛn min nafa ka bon buni adamaden kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan yawmal kiyamati don min na an bɛna taa jɔ ala taala ɲɛkɔrɔ o de ye ala taala ɲɛ siran ye balimaw an bɛ so de kɔnɔ so min ni ala taala ye diɲɛ di ko k'ale tɔgɔ fɔ a kɔnɔ a ye so min danbe ka taa a yɛrɛ ma ala ko kuranɛ kɔnɔ ko misiri y'ale ala de ta ye o la dugukolo kan ala ta ye yɔrɔ min ye o de ka fisa ni yɔrɔ bɛɛ ye o de kɔrɔtalen don ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan dugukolo yɔrɔ la kanunen de o ye yɔrɔ kɔrɔtalen de ye o ye ala taala ko kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ de bɛ misiri jɔ mɔgɔ min dalen bɛ ala la maa de bɛna seli misiri la maa min dalen bɛ ala la ka da lahara jɔ la ka seli jɔ ka jaga bɔ i n'a fɔ a fɔra cogo min na o tigi masina tɛ sira foyi ɲɛ fo n'a kɛra ala ye ala ko a dɔnna kɛ olu na kɛ maa kananenw ye olu de ye maa kananenw fɛnɛ an balima silamɛw misiri jɔ o de ye fɛnba ye adamaden bɛ min di ala ma ka da kan ala kira y'a fɔ kisi ni nɛɛma b'a ye saraba de bɛ misiri jɔla ye sara min kɛ bon kosɛbɛ a y'a yira mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye misiri jɔ ala ye ala fana bɛ so dɔ jɔ i ye aridinɛ kɔnɔ a nana alibani ka hadisa la alibani ko hadisa kɛnɛman don ko ala kira ko ni maa min ye misiri jɔ hali n'a kɛra kɔnɔɲaga ɲɔgɔnna ye walima santara ɲɔgɔnna ye ala taala b'o ɲɔgɔnna fana jɔ i ye aridinɛ kɔnɔ an balima silamɛw an k'a dɔn misiri jɔli fana ta bannen ye dɛ n ye misiri jɔ ka karo d'a kɔnɔ n ye misiri jɔ k'a kɛ sangaso ye misiri mago bɛ fɛn min na o de ye ka taa bato k'a kɔnɔ denmisɛnw a ye misiri kanu a bɛna misiri la hakili la ala kira ye maa 7 fɔ o maa 7 k'olu bɛ don larusi suma na maa min tugunen bɛ misiri la o b'a la maakɔrɔbaw san de bɛna ka kɔtɔ nkɔmi ye a ye misiri kanu yi don a denw na a k'a ɲini fɛ u ka na misiri la ni maa min yera i tugulen bɛ misiri la i dusukun dulonnen bɛ misiri la i bɛ jate ka kɛ mun ye silamɛ mɛ seli bɛ wele aw sigilen bɛ baro de la faamaw y'a kɛ tan dɛ minisiri y'a fɔ tan dɛ irali y'a kɛ tan dɛ barisa y'a kɛ tan dɛ a bɛ seli ba ka u to sɔli kelen na musow ta ye barodinamɛ ye o tɛ tigɛ foyi kama dɔw ta ye filitɔn filɛ ye misiri bɛ wele i kɔrɔ k'a seli kɔrɔ i ye silamɛ ye kafiri tɛ mali la i tɛ se k'a fɔ maa si ma ko kafiri mɛ maa min kɔni tɛ seli i tɛ silamɛ ye dɛ denmisɛnw cɛkɔrɔbaw y'u ka baara kɛ misiri entretien misiri fɛn min kan ka kɛ o de bɛ aw bolo a y'a cɛsiri c'est à dire n'i y'anw ka misiri seliwelelaw lajɛ misiri caman na cɛkɔrɔbaw de b'a kɛ an ka misiri dɛbɛdalaw cɛkɔrɔbaw de b'a kɛ an ka misiri baaraw cɛkɔrɔbaw de b'a kɛ denmisɛnw tɛ sa wa a y'a cɛsiri ala kira ka waati la ko sabakɛ dɔ tun bɛ yen sabakɛ in ale de bɛ don bɛɛ ɲɛ misiri la wa bɛɛ bɛ bɔ k'a to yen tile damadɔ kɛra ala kira m'a ye ala kira ye sabaw ɲininka a ko kamalen min bɛ to ka na misiri la sɔn a bɛ min ko kira ka fatura koyi kira ko ala m'a fɔ n ye n ka taa janaja yɔrɔ la ko kira yɛrɛ taara ka taa seli cɛ in a su de ka seli a kan ka tila ka dugawu k'a ye mun kama misiri la ta mun kama a mago tun bɛ misiri la a dusukun dulonnen tun a la anw caman bɛ yen ko k'a yira n na mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye misiri jɔ walima i ye misigijɔlaw dɛmɛ a kɛra kumakan ye a kɛra waleya ye baraji fana b'i ye dɛ ni cɛ filɛ ka nin pilasi ba sɔrɔ ale ta tun a bɛ seli misiri kɔnɔ mɛ sanu t'a bolo wari t'a bolo ka misiri jɔ wa an caman b'an den kɛrɛfɛ misiri jɔ o waritigi ko ye hali kɛnɛ a bɛ misiri baara la ala k'aw dɛmɛ ka biriki den kelen ta ka di pilasi b'a la
mɔgɔ min ye dɔrɔmɛ 1 di o place b'a la mɔgɔ min ye nin misiriko daminɛ a bɛ yan bi wa Abdul Kadiri konta ya rabbi ala ka hinɛ la a ti yan mais a ye baara ɲuman kɛ fo ka taa diɲɛ miiri ale de ni alimami fɔlɔ ye wa a baraji bɛ se fo lahara jɔ don cɛ a ye to an ka fɛn dɔw kɛ mun ti ban sadakatu jariya a dɔ de ye misiri baara ye i ka dɔrɔmɛ 1 n'a bɛ nin na tant que misiri in bɛ yen baraji b'i la n'an bɛna juma la an kana jɔnɔ mais an b'an to fana fɛ fɔlɔ de alimami ka kutuba ye mun ye bi n'a bɛ sobita kan o tina n'a bɛ selibeliya kan o tina n'a bɛ dangadenya kan o tina n'a bɛ dutigiw ka tilennenya kan o musow ni ɲɔgɔn cɛ o tina fo seli kɛ jɔ kira ko maa mun bɛ soli ka na misiri la surtout jumadon mɔgɔ fɔlɔ olu baraji bɛ i n'a fɔ u ye ɲaamɛ di ala ma maa filanan olu bɛ i n'a fɔ u ye misi di ala ma maa sabanan olu bɛ i n'a fɔ u ye sagajigi dafalen di ala ma naaninan olu bɛ i n'a fɔ u ye sɛmuso di ala ma mɔgɔ laban olu bɛ i n'a fɔ mɔgɔ duurunan olu bɛ i n'a fɔ u ye sɛfa di ala ma ko n'o olu mɔgɔw nana ka ban mɛlɛkaw yɛrɛ sɛbɛnnikɛla mun kan ka nɔti di olu bɛ don k'i sigi ka kutuba lamɛn ɔ kado tɛ ye bilen dɛ fo jumaseli baraji a ye to an kana juma la an ka hakili to misiri la ka misiri entretien kɛ misiri jɔlen fɛn b'a dɔn dɛ a wari bɔra nafolo minnu a bɔra minnu kun ala ka barika don a la a bɔra minnu kun ala ka barika mɔgɔ mɔgɔ n'i sen donna misiri jɔla ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ aridinɛ sara ye i ye ala ka kɛ aridinɛ sara i ye misiri silamɛw ka kelenya yɔrɔ de don bɛn yɔrɔ de don misiri tɛ kɛlɛ yɔrɔ ye dɛ misiri tɛ kɛlɛ yɔrɔ ye dɛ a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn na gosi dabila a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan ala ko an ma wa atasimu bi hablillahi jami'a kan bɛ kɛ ala ka juruba kelen mɛn wala tafaraku an kana fara faraya dɛ misiri caman bɛ yen mankan tɛ yen mais ni jumaseli daminɛna mɔgɔw bɛ fila fila min di bloc kansama bɛ daminɛ sisan ala k'an kisi o ma ala k'an kisi o ma an bɛ dugawu don an ka mɔgɔ n'u sen donna misiri in jɔli la n'u tanyana ala ka hinɛ u la ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ye bi maliyɛn bɛ hakilina ye min ye o de ye bɛn ani sabati ani sigikafɔ ala ko don an ka jamana kɔnɔ première guerre mondiale mɔgɔ mun b'a histoire dɔn a labanna sigikafɔ de la deuxième guerre mondiale a labanna sigikafɔ de la wa fitinɛ mana kɛ cogo o cogo a labanna sigikafɔ de la hata alakira nana madina awsu ni kaziraji bɛnbɛla min t'u cɛ a labanna sigikafɔ de la o fitinɛ bɛɛ laban de y'o ye o tuma ala k'an ta laban bonya ala k'an bɛɛ segin kɔ ko ti kɛ ni dimi ma don mɔgɔ si la jagoya dimi de bɛ don dɔ la mais an k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ yen ko saya b'a la gɛɲɛ t'a la dɛ fɛn o fɛn bɛ yen ko adamaden ni bɛ tiɲɛ gɛɲɛ t'a la dɛ e ta bɛ sa ne ta bɛ sa qui est gagné personne foyi tɛ se ka ni place ta ala ka bɛn don an ka jamana kɔnɔ misiri ala k'a kɛ misiri ɲuman ye ala k'a kɛ bɛn misiri ye ala k'a kɛ sabati misiri ye sali baaraw bɛɛ bannen tumana min na kɔsegin foli ni nisɔndiya ka minnu sɔrɔla an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ juma dayɛlɛ de b'an bolo yan n'o ye masjid salam dayɛlɛli ye k'a kɛ juma ye misiri bɛ kɔrɔlen mais bi ye a juma fɔlɔ dayɛlɛli ye inchallah la nisɔndiyaba de bɛ nin na parce que silamɛya bɛ dɔn ni fɛn min ye o de ye silamɛya baarakɛlaw ye i n'a fɔ misiri misiri de ye fɛn ye min bɛ se ka silamɛw ka kelenya jira waati 5 kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ye a kɔnɔ ɔ ni surtout juma farala o kan juma seli baraji min b'a la dan t'a la n'i ko k'an k'an ka nisɔndiya fɔ bi an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na an bɛ ala deli dɔrɔn ala k'a kɛ ka dɔ fara silamɛya sankɔrɔta kan a n'a bonya ala k'a kɛ bɛn misiri ye hakilina min y'u bila ka misiri kɛ juma ye kun caman b'a la juma seli nafa kosɔn ani o ni dugukɔrɔ misiri cɛ n'o ye sirakɔrɔ misiriba ye kɔ de bɛ yen ni kɔ in fana fara jumadon fɛ a tigɛli gɛlɛya b'a la parce que an ma moyen sɔrɔ ka kɔ in biri ka kɛ pɔ ɲɛnama ye o kuma furancɛ janya kosɔn ani kɔ in kosɔn ani sigidala mɔgɔw yɛrɛ jama cɛya kosɔn o mago bɛ juma la o de kosɔn an ye juma dayɛlɛ a kɛra bɛn kɔnɔ sirakɔrɔ misiri min bɛ yan bi ni juma bɛ sela la a bɛ misiri 35 bɔ o bɛɛ jɛnna n'a ye ka fara misiri tɔw kan ka fara zawiya kan a bɛɛ jɛnna kan ka fɔ u ni juma kɛ kan juma dira u ma kɛnɛ ɲama surakakɛ
ale fɔlɔ le ye dugukolo sa k'a jɔ k'a d'a ma fi sabililayi wala an t'a tɔgɔ dɔn o mana tɛmɛ ka bɔ yen sababu ɲuman o nana dɛ n'o ye sanbajigi mais a sababu ɲuman ye Hadija ale de kɛra sababu ye k'a n'a ka cɛkɔrɔba ɲɛ yira ɲɔgɔn na o de ye misiri nin jɔ k'a yɛlɛma k'a kɛ nin bi yanni an ka se o bɛɛ lajɛlen ma minnu ye misiri a tu tigɛ o de ye Ba Dawuda Kulubali ani Abdulkadiri Kɔnta olu de ye a taama fɔlɔ ninnu kɛ k'a ŋɛniɲɛw ta k'a sigi sen kan fo ka n'a kɛ misiri bi n bɛ welekan min se jamakulu ma kuma bɛ fɔlɔ ka ban misiri jɔla a ma ban dɛ ni taginnaw mana seli misiri kɔnɔ n balimaw a tɛ ɲɛ dɛ misiri bɛ kɛ sababu ye an bɛ ka ɲɔgɔn dɔn ni dɔ nana sisan misiri la bi n'an m'a ye an bɛ ɲininkali kɛ ko karisa a mana dɛ mun b'a to o bi dɔn o de ye misiri ye misiri bɛ ko caman dilan an ka sigida la n'i y'a mɛn an b'a dɔn karisa mana o de y'a bɛna misiri la a bɛ kɛ sababu ye k'an hinɛ don ɲɔgɔn na n'an ye jɔra ɲɔgɔn kɛrɛfɛ hinɛ bɛ na n'i y'a mɛn mɔgɔ sara a digili la i ka mɔgɔ don i y'a dɔn o segintɔ sɔrɔ fiyewu ala ka ŋɛnɛ bɛ fɛn o fɛn na mɔgɔ bɛ hɛrɛ ɲini min arata bi bɛɛ yala bi an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔtigi ye bana bɛ mɔgɔ mɔgɔ la yala bi ala k'o bana nɔgɔya hami bɛ mɔgɔ mɔgɔ la min arata bi bɛɛ yala bi an b'a ɲini ala ka bɛɛ nɔgɔya an ka jamana ala ka basigi silamɛw an ka kelen ye an ye kelen ye dɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma n bɛ min fɔ o de ye silamɛw kɛrɛnkɛrɛnya ma karamɔgɔw a ye kelen dɛ aw kan ka kɛ misala ɲuman de ye minnu ma kalan olu ka aw jogow lajɛ aw ka jogo ɲuman lajɛ ka fara aw kan mais n'aw karamɔgɔw yɛrɛ kɛra furafari sababu ye Madu o de dusukasi bɛ na quoi fɛn min dusukasi bɛ na dɛ o de y'o ye silamɛw karamɔgɔw aw kan ka kelen de aw b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ka kelen ye mais mɔgɔw ɲɛ bɛ aw la aw yɛrɛ tɛ kelen ye o dimi de bɛ na wa mɔgɔ o mɔgɔ n'e kalanna e jogo kosɔn mɔgɔ kan ka tugu e la i n'a fɔ kira sallallahu alaihi wasallam ale kana an ye ladege ɲuman ye kafiri a bɛ taa ɲama bɔ a ka da la a banana kɛra wulila ka taa lajɛ mais anw karamɔgɔ anw mali don ɲɔgɔn na nin ye lebu dɛ fɛn min mɔnɛ bɛ na bi dɛ silamɛya la o de y'o ye maa min karamɔgɔ fɛ k'an yɛrɛ ladi ka karamɔgɔ ladi an k'o bɔ an ka diinɛ sama k'a kɔrɔta ka yɛlɛ ka tɛmɛ nin kan. Alhamdulilayi bi ye donba de ye anw kɔntana bi kosɛbɛ ne yɛrɛ n kɔntana kosɛbɛ ka sabu kɛ jumɛn ye silamɛya an ye silamɛw de wele k'a fɔ ala ye misiri nɔgɔya an ye u kana an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah a bɛɛ lajɛlen bara komi kɔnɔkulu an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ min yɛrɛ y'an ka misiri seli n'an ye bi sirakɔrɔ bɛɛ alimanba de ale ye a y'a ka misiri de bila ka na anw ta kɛ an ye bi fi sabilillah o yɛrɛ diya n ye o ma tɔsi to ne la foli min bɛ fɛ ka se dɛmɛbagaw ma ala ka u sara maa n'i ye baara ɲuman kɛ n'a fɔra ko ala k'i sara a tɛ digi la koyi nka maa min ye baara jugu kɛ ni ko ala k'a tigi sara a b'a tigi tɔɔrɔ maa minnu y'an dɛmɛ sisan k'a daminɛ surakakɛ la ka na samajigi la an b'u fo a sababu ye Adija ye a bɛ kɛnɛ in kan yan ale ye samajigi sama ka s'an ma o de nin baaraba in kan ye fo an k'a fana fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka an ka yan nɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo a bɛɛ baara kɛ dɛ sabilisala mɔgɔw a cɛ ani a muso ani a denmisɛn ani a maakɔrɔ k'a bɛɛ fo u ye min kɛ ala k'u sara ala k'a ɲɔgɔnna caya ala kɛra bonya kama la rasulillah misiri ye ala bato yɔrɔ ye min bɛ n'a nafa tɛ se ka fɔ ka ban ka sababu kɛ ala kɛra alisatu wasalam a bɔlen maka ka taa madina a ye baara fɔlɔ min kɛ o de ye a ye misiri jɔ misiri fɔlɔfɔlɔ min jɔra o de a ye min jɔ kuba o yɛrɛ kɔnna hali madina misiri ɲɛ a selen ye o kumana a y'o misiri in jɔ walasa ka yira silamɛw na k'a fɔ misiri ye fɛnba de ye silamɛya kɔnɔna na mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ ka seli ka ala bato o bɛ ɲɔgɔn dɔn silamɛya fɛn fɛn bɛ silamɛya ta ɲɛ o b'o kumaw kɛ misiri kɔnɔ wa ka labɛnw kɛ walasa silamɛya a bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na o la misiri ye fɛnba de ye silamɛya kɔnɔna na ni maa min bɛ misiri matarafa hadisaw y'a sabati k'a fɔ ko a tigilama mɔgɔ 7 minnu kofɔra ala kira alisatu wasalam k'a fɔ olu bɛ don misiri suma kɔrɔ k'a fɔ maa min dusukun nɔrɔlen don misiri la o ye a mɔgɔ 7 dɔ la kelen ye o b'a yɛrɛ ka misiri ye fɛnba de ye silamɛya kɔnɔna na wa ala subahana wataala fana kuranɛ kɔnɔ a kumana aya caman kan a ko aya dɔ la wa anna almasajida lillah wala tad'u ma'a allahi ahadan a ko misiri ninnu ye ala de ta ye aw kana foyi wele ka fara ala kan ala ye fɛn min dɛmɛ ka taa yɛrɛ ma dugumakolo in o y'a misiriw de ye o la o kɔrɔ ye misiriw ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de ye ala ka sow de don u kan ka tanga u kan ka kɔlɔsi wa u kan ka tɔpɔtɔ kosɛbɛ ka u furan k'u jɛ k'u wusu ayiwa ka mɔgɔw lasu ka na misiri nali la
o ye fɛnba de silamɛya kɔnɔna na. Laban min bɛ b'a ɲɛsin jama ma o de ye k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri an ka dɔn misiri y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye. Misiri bɛ sigida fɛn fɛn na hɛrɛ de don baraka de don. O la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka misiri matarafa i seko tɛmɛna i ka jɛ ka na misiri la. Sabu kɛ misiri n'a bɛ sigida la a bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka mɔgɔw kalan ɲɔgɔn na, a bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka mɔgɔw lakalan diinɛ la, ka diinɛ cari mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn fɛn bɛ n'u t'o don diinɛ ko la a bɛ kɛ sababu ye ka kɛ nɔrɔ yɔrɔ ye min bɛ diinɛ lase mɔgɔw ma, ka faamuyali ɲuman lase mɔgɔw ma. O kumana an bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka na misiri la, bɛɛ ka na seli misiri la, bɛɛ k'o don i ka taabolo la, bɛɛ lajɛlen ka jiya fana kalan minnu kɛ misiri la i kana bɛn n'o kalan ninnu ye i k'a nafaw sɔrɔ. Sabu n'i ka diinɛ kɛ kunfɛ ko ye i m'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ Ala tɛ kunfɛ baara minɛ, Ala bɛ fɛn de minɛ min sigilen don dɔnni kan. Misiri kɔnɔ inshallah walanda bulonw bɛna sigi u jiya ka na misiri kɔnɔ walasa ka diinɛ faamuyaliw kɛ. O kɔfɛ fɛn fɛn bɛ n'o ye baara kɛ nin ko in na an bɛ foli di a bɛɛ lajɛlen ma, a daminɛ fo ka se a laban na u tɔgɔw ka ca nka Ala b'u bɛɛ lajɛlen don, hali ni mɔgɔ t'u dɔn Ala b'u bɛɛ lajɛlen don, Ala k'u bɛɛ sara hɛrɛ la. An ka alimamiba fana Imam Tarawele an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara in ta fanga d'a ma, Ala k'a dɛmɛ baara in na. Kabini surakakɛ misiri ni jɔ ka d'a ma ne yɛrɛ misiri ni so basima sen ka barikala dɛmɛ ka so basima sen hali bi ne b'a la ne ka accident de y'a kɛ san 16 misiri kelen bɛ ne bolo su fara tile kan ne de bɛ misiri wele bɛɛ y'i seere sanji ma bali ka n na dibi ma bali ka n na ne ka accident de y'a kɛ ne ye misiri wele bila hali bi ma bila koyi salifana lasara ne b'a la n'an ye tile fana dun n'an nana ne bɛ tile yan fo fitiri n'an ye fitiri seli ne bɛ taa so ne Ala barikata ka kira barikata ka misiri ni ci ka dɔwɛrɛ jɔ hali bi ne bɛ misiri kɔnɔ n ye Ala barikata ja ye misiri ni ɲini don min na a ye n sɔrɔ misiri kɔnɔ yan a ko ne ma ko tɛnbɛli komi an ka misiri ka dɔgɔ ne b'a fɛ ka taa jɛ ɲini n ka patron bɛɛ ne y'a sɔrɔ a bɛ se k'an ka misiri ci ka jɔ ne ko alhamdulillah ja ta ni Ala sɔnna a bɛna d'i ma ja ye jɔra da la yan ka misiri poto ta ka taga a taalen min kɛ ka na tugu ne ma ko tɛmɛli ne taara Ala ye dugawu jaabi patron ko e bɛ ka misiri dɔwɛrɛ jɔ n'a tilala o la n'a sɔrɔ n bɛ se ka sira di n b'a f'i ɲɛna a tilala o misiri jɔ la k'a fɔ ja ma ko sisan taa e t'a daminɛ o don bɛɛ ja bolila ka taa ne fɛ yen ko tɛmɛli dugawu jaabira patron ko n ka na n ka misiri daminɛ o tile sabanan bɛɛ ja nana misiri bɔ Ala kan. Kɛ k'a seereya Ala k'a bolo kɛ k'a seereya silamɛ o silamɛ nana ni hami min ye yan hami ka ca nka a tɛ caya Ala ma Ala k'a bɛɛ dilan Ala k'a bɛɛ dilan an bɛ alimamiba y'a fɔ cogo min na Abubakari Ibrahim Tarawele yan de ye sira kɔrɔ nɛgɛ tanna ye an bɛ juma misiri dayɛlɛ min na bi Ala ka hinɛ kɔnɔ alimami de sigilen filɛ Umar Tarawele an bɛ alimamiba fɔ ale de ye juma la seli bi n'o ye sunkaloma kɔnɔ 2026 ta o juma fɔlɔ ye ya Rabbi Ala k'a kan bɛɛ bɔda ye k'a kan bɛɛ ɲɛta ye k'a kɛ dayɛlɛli ye silamɛ o silamɛ sera i n'i ka kabila Ala k'aw bɛɛ sɛbɛn alijinɛ la Ala k'an bɛɛ kunnaja an bɛ Hayidara fo a n'a jɛɲɔgɔnw a n'a dɛmɛbagaw sirakɔrɔ nɛgɛ tanna yɛrɛ an b'a tu tigɛbaga bɛɛ fo sabula n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru i tɔrɔn 2 de bɛ dugu la. Bibi na alhamdulillah n bɛ commission mɔgɔw fo cɛden minnu bɛ yan bi ninnu de jɛra ka baara in kɛ. Baara in a bɛɛ nimisi wasala bɛɛ kɔntanna an bɛ u fo k'aw barikada. An ye min ɲini Ala fɛ Ala y'a kɛ misiri kabila biriki fɔlɔ kana bila bi la n bɛ se ka dɔ fɔ a la mais diɲɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ sababu don mɔgɔ min kɛra sababu ka misiri in san k'a di a y'a san min na n b'o dɔn mais n tɛ n'o fɔ parce que bɛɛ b'a kalama. O tɛmɛnen kɔfɛ misiri kɔni baara kabini an bɛ toli la an bɛɛ lajɛlen sela fɛn fɛn bɛ sela kɔnɔ denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ ye dugawu kɛ Ala ka misiri ni mɔgɔ dama min b'an dɛmɛ misiri in na an yɛrɛ an seko kɛ an ka sigi ka kuma fɔ don min na an ma kalo wɔɔrɔ dafa sababu dɔ nana an ma diɲɛ foyi tɛ ni sababu tɛ Ala an bɛ ka kuma mikro la sisan mikro in tɛ sababu ye wa télé in tɛ sababu ye diɲɛ k'a ɲɛ o sababu bɔra jɔn fɛ o ye Hadija an b'a fɔ. An nisɔndiyabagatɔ y'a bi da misiri dayɛlɛ tun b'an bolo yan bi an nisɔndiyabagatɔ le bi an bɛ Ala fo k'Ala barikada masa min sera ka misiri kura dɔ k'a d'anw ma k'a dayɛlɛ yira an kɛnɛ la an b'o Ala fo ko Ala barikada
kuma t'an fɛ bi an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo la bi mɔgɔ mɔgɔ sen da kun ka na se nin kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ye dugawu k'an ye an bɛ dugawu ɲini an fana bɛ dugawu kɛ la sija ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma sababuman bɛ Ala bolo Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma ka baarada ɲuman k'o d'an denw ma ka garijɛ ɲuman di an denw ma sija ni kɛnɛya bɛ Ala bolo k'o d'an denw na balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ nana nin kɛnɛ kan yan Ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la Ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la Ala kana nimisa Ala kana nimisa a bɔla nafolo min na Ala ka barika d'o la Ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye mɔgɔ mɔgɔ sen y'a se yan fɛn min ma mɔgɔ natɔ sɔrɔ kana mɔgɔ tatɔ sɔrɔ Ala ka ɲɔgɔn caman yira an na Ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye Ala k'a kɛ cɛbɛ ni kamɛ ye Ala k'a kɛ cɛbɛ ni kamɛ misiri ye Ala k'a kɛ cɛbɛ ni kamɛ ye Ala ka barika don an na ka barika don an kɔ n'an ɲɛ na Ala ka jamana ɲɛmajɔ Ala ka basigi k'a kolo suma Ala ka da ɲuman Ala ka fɔba ɲuman sigi a kunna Ala ka n'o a donna ɲuman fɛ k'an b'a bɔda ɲuman fɛ mun y'a daminɛ n'a ma ban ɲɛna Ala k'o hinɛ Ala k'o hinɛ Ala k'o hinɛ n'an y'a kuma kɛ n'an mana karamɔgɔ fɔ an bɛ kɛ fitiri wale u kɔni bɛ k'an bonya ko mu ba o y'an musokɔrɔba bɛɛ kɛ ko mu ba an ma dan sɔrɔ o la an b'an na alimamiw fo ka seliwelelaw fo ka misiri kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n'an ma foli kula n'an y'an bɔ kuma la tɛgɛ an bɛ kɛ fitiri wale ka musomisɛnninw fana ko musomisɛnninw u ye baara min kɛ gbakɛ na a kɛra Ala ɲɛna a kɛra an ɲɛna u y'a daminɛ sɔgɔma ka si a la ka tila a la bi fana u bɛna su k'a la bi tuguni u bɛ tobili la cogo min u bɛ tobili la ten u sara bɛ Ala bolo Ala k'u sara Ala k'u denw balo ka barika don denw na k'u k'an tabaga ye kuma t'an fɛ n'an nisɔndiyabagatɔ le kama ko nisɔndiyabagatɔ ye tasuma faga n'a a nuji m'a faga daji b'a faga k'an b'u bɛɛ fo ka nabaga bɛɛ fo ka alimami bɛɛ fo ka misigikɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Bawolokiya Kumare Kote ani Bawolokiya Kulubali ani Sita Siribe musokɔrɔba bɛɛ lajɛlen a baara kuncɛra nin cogoya in de la n'o ye Masjidu Salam a kolobo karili kura ye k'a kɛ juma misiri ye Ala sɔnna ma o juma sali o fɔlɔ de kun ye nin ye min kɛra ka bɛn janvier kalo tile 23 ma san 2026 an bɛ dugawu kɛ maa min kɛra sababu ye ka nin soba in jɔ Ala ye Ala k'a baraji d'a ma k'a kɛ silamɛw ka so ye k'a kɛ bɛn so ye k'a kɛ kelenya so ye k'a kɛ hɛrɛ ye sigida ma an b'aw fo k'a waleɲuman dɔn juma kutuba kɛnɛ kan aw fɛn fɛn kun bɛ k'an lajɛ ka dugawu kɛ Ala ka